Auni yangma bi amina feuille de framboisier infusion de kɛ an'an b'an dabila nafa dɔɔni na sabula maa kelen tɛ se ka fɛn bɛɛ dɔn nga ne bɛ min fana fɔ ne ni maanaw fura ɲɛfɔli ka di ne ye dɛ nga a ka to ka kɛnɛya tigilamaw fana ɲininka o b'a ja ne bolo fana maa minnu t'a kalama feuille de framboisier feereta bɛ ne bolo a rouge bɛ yen nɔ a verte fana bɛ yen nɔ ale fasuguya ye fila ye n'a sɔrɔla i bɛ kulobilen jamana na a bɛ feere u ka site ninnu na ani fana mɔgɔ minnu bɛ yiriw feere n'i sera yen nɔ olu b'a feere i ma i b'a fɔ ko feuille de framboisier dɔrɔn komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la an y'a kɛ ta la an bɛna ji k'a la ne ye ji litiri kilancɛ de kɛ n ta in na i b'a ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma k'a to wilili la an bɛna an da don a nafa dɔɔni na feuille de framboisier ka ɲi muso ma kosɛbɛ hali ni kɔnɔmaya tɛ i n'a fɔ muso kɔni n'i delila ka wolo kɛ ka ban i b'a dɔn i kan ka to ka fɛn dɔw min waasa i ka se ka sigi i nɔkɔrɔ la feuille de framboisier bɛ muso wolonugu fara ɲɔgɔn kan kosɛbɛ o y'a fɔlɔfɔlɔ ye ne bɛ min dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ feuille de framboisier ka ɲi musow ma muso minnu denw sigira kɔ i n'a fɔ kulobilenkan na an b'a fɔ o ma ko fausse couche ni mɔgɔ minnu ye fausse couche kɛ waasa k'i kɔnɔ sanango dɔgɔtɔrɔw ka kɔnɔ sanangoli kɔfɛ dɛ i b'u ɲininka n'a sɔrɔla i bɛ se k'i yɛrɛ dɛmɛ ni feuille de framboisier ye komi n bɛ k'a fɔ cogoya min na an ka na ko ninnu kɛ dɔgɔtɔrɔw kɔ sabula olu de y'a kalan kɛ feuille de framboisier bɛ infusion fɛ infusion minnu i n'a fɔ yɛrɛ ɲɛ b'a la n bɛ k'a wuli tan cogoya min na i b'a wuli k'a min a b'i kɔnɔ sanango kosɛbɛ n'i b'a fɛ a k'i den wolonugu fana fara ɲɔgɔn kan i b'a wuli tan cogoya kelen de la k'a min n'a sɔrɔla ko wulili man di ye i bɛ se ka ji kalaya dɔrɔn k'o k'a sanfɛla la k'a to yen nɔ a ka wugu ji in na o kɔfɛ i bɛ sɔrɔ k'a yɛlɛma k'a min sa n dabilala yɔrɔnin min na k'a fɔ ko n'a sɔrɔla muso i ye fausse couche kɛ i bɛ to k'a feuille de framboisier min a b'i kɔnɔ sanango wa a b'a to fana muso minnu bɛ fausse couche kɛ a b'a to olu fana dan bɛ kari olu ka fausse couche la nga i bɛ dɔgɔtɔrɔ ɲininka o fanfɛyɔrɔ la o kan ka kɛ de yanni i ka kɔnɔ ta i n'a fɔ e yɛrɛ b'a dɔn e ye muso ye i bɛ fausse couche kɛ kosɛbɛ yanni i ka kɔnɔ ta i bɛ feuille de framboisier i bɛ to k'a wuli tan cogoya in na k'a min waasa i wolonugu ka se ka lafiya yanni i ka kɔnɔ tali cɛ n bɛ dɔ wɛrɛ min dɔn a laban na o ye a ka ɲi nɔ jigili ma kosɛbɛ a bɛ jigili nɔgɔya kosɛbɛ muso bolo nga a ye kɛnɛya tigilamaw ɲininka ne ni maanaw yanni a k'a kɛ dɛ n'a sɔrɔla i b'a fɛ k'a min waasa i ka accouchement nɔgɔya i b'a minni daminɛ kalo 8 na aw k'an bɛɛ